Ambalma Shirifla TV lajiba umbo funi Islamia ka foli no ala ka kisi na ka hinna na ka barka mallahu ta'ala dili ala ko ke ka ani awbela jele nabo aw bismillah ko ajam ka mandi hukumu konnala no dine baro mi jam ka ina be wuli ga se ankara mu hani ka ankara mu bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa bi anni so diale non ko so be ankara ka ankara mo bismillah kene konna no e ankara mo al ustaz Nuhu Samake dine la sirikela do dine barakela do lakalani kela fana do no islamia dine lakalani kela ay bara chaman ke lakalani hukmu konala ayaka kalaunta jamana kono ani jamana koka jamiyat ansar din islami ka wajulu kala ka tombe no wuduhul islami sarahatani bi abe o jakuni konala abe barake o konala islamia jenseni hukmu konala ani ale de bina je ka ngabi dine baro la senyoma ngayena ngado baro konala mi ankaramo bismillah assalamu alaikum wa salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh korba sifoti alhamdulillah sadakuna fla foli kan fla bawo hena ngado jam kan no alhamdulillah rabbil alamin am ko ngala fufulo ka ala barkada aka nemol ko fe ami ala kiram sirri rabbina sallallahu alaihi wa sallam naam allahumma salli muhammad wa ala muhammad naam ko fe an karango ustazu shon fe sabu bala anga sabi o anga sedu anga khaidu ni asiru shirifun madan haidara ay sabla bi amin kiran kaya to ma mi fuli gal fonay de shini kala gadama amin ya rabbal alamin fe adimu ambu fu bargada jango asheg ahmad jan haidara ma fu bargada na balma begele la ko hedaka nu begele la ko dunjo amin la ko rasako salim salam amin ya rabbal alamin Sheikh mu wote melen kofe anga bi wala na femi ambe kalu boko ne wala islamia kalu bela jele kalu bonyale abena damata kodo abena ka bonyo dodo ni ansera mi ma wati mina o tare bi nyefo amena do kalu bako nala no kalu mi ni abe fo mako zulhijja fana ye adama kalu ma ko mako siliba kalu o fana adama kalu baye islamia ko nala anga ni ngale fo zulhijja kalu ni siliba kalu yala bonya jume bala ni fusamancho mi kalu jume kalu ina islamia kono alhamdulillah lusazo ni kuko zulhijja kalu ni siliba kalu wada chugumna no hiji kalu sharudu azim jiddan naam kalu badu akadara dantala naam kalin joro dantala Allah subhanahu wa ta'ala kadaka ala wasadro ala kalu nan fo korne kono ni horma kalu ali bula Allahu akbar bali ali ala bil baradi ya chukadu Allah subhanahu wa ta'ala ako inna idra shurun Allah 12 shahr yawma khalaqa samawati wal ard ya ko inna idra shurun Allah 12 shahr ko akaro sa karo jili Allah ta'ala bulu kalu tan flago naam fi kitabillah alaga kitab kono Allah kisaga kalu tan fladi an binna sabrun maguluda ala ya lati ga saga kalu ta an fladi ako minha arba'atu hurumun ako nganani ba ya o huruma kalo o gashi kalo Allahu akbar go huruma maga huruma ni fusama jadde kilingo ngo sungolo te huruma kalo no la don huruma ko radmi do gashi bisiga kono ko sabaga teme kalo to ga jango kele ngon joli bon o haram ya ko islamiyya kono hal islamiyya kanna maga jale wati yukum kalo numbuya Allahu akbar la ni kele me kabla fa nyonte ma fa nga kele jo folo fo kalo nga sak mamna to islamiyya ne fa islamiyya do fara odika ka fo horma ko do Allah ta'ala yoro karaga modola hari jugu ni ma babolo eta bla ko ko abi jugu bolo donc islamiyya na so ka ruba abunya o ta bali o ta islamiyya blaka bana parce que modo ala jugu ab saka fenyima ta ko modol donc islamiyya ne sida an karamgo islamiyya do fara kalo bunya ka fa ba fo fala tazlimu fihi anfusakum haka na yere kun to ya kono fi naam to wa na zawo yere kun to do me ala kota ya ki gani yere kun to jangu ma waro to ni yere parce que ala kota le yere kun to ndo ka sobe itaka ala law yere kun to iba ki yere la donc ala ko ni kalo nunu angana yere kun to kalo shila de me ko anga do fara kan kalo nunu Allahu akbar ko anga do fara ala bato kan kalo nunu na anga ro je fa ala kota ko sebe ni kalo nunu na kadaka kalo ko be na fara ko baji dubla kono igaro fa ala ko ta fana jirmu bi dubla kono na naam ya ci ko na fara yoro ko bo ko ni sele ko akabo
akhbari ga can yi ala ku dafa woro fanna sigata jumun ga can don kalon ala ku subhanahu wa ta'ala ko an yere kuntu ya kon ako bal huwa akbaruha ako kalon bla ma kon ni no yezil hijja kalo ako karo la bilbado Allahu akbar ala subhanahu wa ta'ala muna afraka la bilbado ya manasik al hajj fihi kada anta maga yi mugama yi bara ya famba abe so kalon kon la sigatala na'am alkaban be so marwa bulin sadi abe ken kalon ni kono don da to akalon bu na ko sebe ala subhanahu wa ta'ala na'am nan tara ala alaka rahmana sallallahu alaihi wa alihi wasallam kada ba Allah ako ma min ta'atin wa amal khairin ahabu lillahi ta'ala min al-ibadati fil ashri awaqit awail ako barati albatati mun gabbu baramati mun gabbu maka ke kawd nongro no yi silbak le tan folo ya ko silbak le tan folo ko alabatu kadale ko sebe akono katme wati bejele kan Allah anda bina salima inshallah na'am arda al-imam jabal sadiq wala gafa al-imam sadiq alayhi salam ako wa imam sadiq alayhi salam ako innal ayyam al-ma'lumat ala horomuna ko an ala kusma fi ayyam al-ma'lumat ako do dorogo ako oye silbak le tan folo ni ko di ayam malumati donc ko ni nya famo akle tan folo fana o fana kere neno o fana wati kere no kalon fana konnala mini kalon bela jeli ngaro ya famnya naam kare rebe kalu bay awo adanne folo fo bisawa me kinema tan folo nga boni atoy naam kala ka adamna kalu adamna fuka si kletama o be hiji baro ga konnan o be dumbo di sabe la kan be sabo naam wala Allah subhanahu wa ta'ala abi akal jonnon kerengere hali sababu tabina awo an tabna ni mo ukala bodo ko chokso ni kalun konan yes agra sababu tabina an tabna ni mo ukun kalun buya ko sebe Allahu akbar ko hamina ko sebe hamina muna boto kala bodo ka konan naam wayra fo ni uli baramge ko ala kira sallallahu alaihi wa sallam ko do bila sadaka ya fa ala nga jamana ma ibaso kuma chama anga ma baw anga ma koro nu anga dunwa ba nu do bi uba beshu fo se kle kon dama yuta rodme yuta ala kira la yuta rodme yuta sabay mona yuta rodme yuta tabi nani mona donc la baram ga kono abe dalu di bala dalu jelu ka bala kira sallallahu alaihi wa sallama sigate munafiyo an karam won kalon abu rabbu ya akitan folo naam wal alay kalala alay kalala ngle tan folo la donc arabu ke fen awo o fen bade o bo bonya ko fo ako wal fajr wal layali al ashrin wa shaf wal watr ako na la bon kale fajr kenana ko fe men kale shutan folo Allahu akbar ni kale ko de ya nabi Musa alayhi salam ala kun kwa kale bisa shu o yero ki sodo kuma na bisa da fara ala ko aka tan faraga aka binani ko tan na faraga ni tan folo de faraga ni kalon kle tan folo ko wala zilka da ayo beshu mamna o servant kalo wala donc ala ko aka tan faraga ko tan tarani la silba kalo na do ba fo dumbo ko sabe dumbo do ala subhanahu wa ta'ala dumbo ala ka kira sallallahu alaihi wa sallam dumbo do ala kira sabe mambulo do ga fo akalore abatu kan kuju kada gani dumbo na doro ngos ika sega dun na fabo ni daga sno ko ite na wasoro tasro ni afro ko sabe ngala sen ni ga mina dabirgo tafo samna kono tafo soro donc la dabro herebe woro duna herebe shula fo edika baraka kono mbatu ba hero soro naam iga dunga fenga kono mbatu ajum jafo ebo soro donc ba ga fo ankramgo en kawni ni aklitan folo abunyana karama asaka fo ka sada na fi nya fi awa so do ka fo kalo horma kalo nunu o do la kelendo ka sabe awa so do ka hiji yere o kalo do
ba wasa dɔrɔn k'a fɔ ko baw ninnu caman kɛra ala iji baara ba ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka bɛn ni ale tile 10 fɔlɔ tɛ. Ni b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ taa ka kɔn yɔrɔ bɛ taa ka kɔn a ye mais u bɛ sigi ka ji don min kɔnɔ nin kalo in n'o jɔra dɔrɔn u ka baaraw bɛ daminɛ fo ka taa se a tile 9 ma fo ka taa se a tile 10 ma k'a fiyɛ dɔrɔn kalo in ye kalo bɛɛ ye nka kɛɲɛma a 10 fɔlɔ an k'an ka sɔnni sigi o de kan kosɛbɛ. A 10 fɔlɔ an k'an ka baaraw bɛɛ ɲɛsin o de ma kosɛbɛ ka d'a kan o de ye dugawujabi waatiw ye o de fana ye ala ka juguyafa sɔrɔli waatiw ye n'a fɔ an fa Adama ka juguyafa yɛrɛ kɛra a kɔnɔna cogo min na ala k'an bɛɛ sababu. Amina amina. I da sera ma kalo in ye kaloba ye tile 10 fɔlɔ fana ye donbaw ye hiji baara fanba bɛ kɛ o tile 10 fɔlɔ in de kɔnɔna la ni minnu ye taara hiji la an balima caman taara ka ban an bɛ dugawu kɛ ala ka ma sira sɔrɔ ala ka sira nɔgɔya a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen santo la ala kana yen to maa si ma kunba la minasigi o arafa don ani an b'a fɔ yan ko saliba don nin bɛɛ bɛ tile 10 fɔlɔ in de kɔnɔna la minnu bɛ hiji baara la yala minnu ni ala ma hiji latigɛ u ye ni olu u siginɔ la yala fɛn dɔ ɲininen o fɛ bato la o bɛ min kɛ a kɔnɔna la wa. Alhamdulillah kuma ɲɛna kosɛbɛ n'ala ma y'i se maa min ye baaraw bɛ yen i bɛ se ka mun kɛ a ka ca la n y'o baara ninnu kɛ ala bɛ se ka hali ji bara di maa ma kuma dɔ la. Allahu akbar. Kama ala kɛra ko juma ye ale kɛra mando fanɔ ka je wa kosɛbɛ donc adamaden i ma se sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i cɛ sara bato la kuma dɔ la ala bɛ se ka a hɛrɛ di e yɛrɛ ma ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a ye sun fɔ k'a kanu kosɛbɛ a tile fɔlɔ sun ye o ka ɲi kosɛbɛ. Seliba kalo tile fɔlɔ sun ko bi bɛ mun bɔ dɔ wa san kalo 80 a sun a bɛ taa dɔ de ma o don kelen sunni Seliba kalo tile fɔlɔ sunni kalo 80 kalo 80 Allahu akbar o baraji ala b'o ta ala b'o di subhanahu wa ta'ala kada ala fɔsɛr masadi kosɛbɛ siga t'a la ala fɔsɛr masadi sukili m'an bolo o san kalo bakre ala bato o te wa o be n'o latigɛ su ye donc n'a fɔra ko ala bɛ dɔrɔn fana ta ka o fana bonya o ti maa kamana kan o tɛ kaba ko kɔnɔ ala ye jɛlenw na ala ye subhanahu wa ta'ala latigɛ su a y'a fɔ a karama kosɛbɛ k'a bonya naam an karamɔgɔ ko caman kɛra nin kalo in fana kɔnɔ dɛ maa caman minnu kalama a tile fɔlɔ o taara bɛn Seyidina Ali ni Fatima Zahra olu ka furu de ma. Allahu akbar. Zahra Seliba kalo tile fɔlɔ Seyidina Ali ani Zahra ka Fatima Zahra olu ka furu kɛra ka bɛn o de Cheikhana an caman tɛ nin kalama. Yɔrɔ kɔni o ye koba ye o ye donba ye o de ye maa ba fila ka furu maa ba fila min ala y'o bonya k'o karama o tigɛ don lankolon na dɛ o tigɛ kalo fana kalo lankolon na kosɛbɛ donc o bɛɛ bɛ dɔ fara kalo in a bonya kan. N'an fɛn b'an ka furu siri an bɛɛ bɛ don ɲuman an b'aw karamɔgɔ la don ɲuman dɔ ɲinɛ karamɔgɔ olu ka furu siri don kɔni y'a dɔn o ye don ɲuman dan ye siga t'a la o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de ala bolo subhanahu wa ta'ala donc i b'a ka fɔ a tile fɔlɔ o ye donba ye a tile saba fana alakira ba yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam yala a ma jɛgɛji min kɔfɛ a tile saba don kira sira makan ka bɛn ni o de ye Allahu akbar a bɔra Madinɛ a sira makan ka bɛn ni seliba kalo tile saba de Allahu akbar sallallahu alaihi wa sallam donc bɛɛ b'a jira k'a fɔ kalo in tɛ kalo gansan ye kalo ba don kosɛbɛ ala yɔrɔ subhanahu wa ta'ala yarabi ala ka bonya karama ala k'a d'a ma donc a tile fɔlɔ n'i y'a sun i bɛ bara bɔ sɔrɔ a la c'est à dire an karamɔgɔ baara ɲuman daw ka ca ala ye baara ɲuman daw caya mun kama n'a tun y'a koro dɔ tun bɛ jɛ a la siga t'a la dɔ bɛ sun ka gɛlɛn ale ma i t'i da ka nafɛ seli wa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka wari bɔ k'a di o ka nɔgɔ ale ma saraka ti bɔ laya sanga di dɔn wala ɲuman kɛ mɔgɔw ye musaka di mɔgɔw ma minnu ka denmisɛnw bɛ yen ni se tɛ bangebagaw ye tɛmɛden dɔw bɛ yen semafini san ka d'u ma o n'a ɲɔgɔn caman nin bɛɛ ye hɛrɛ daw de ye donc o hɛrɛ daw saba tala ma a ka ca kojugu siga t'a la donc ni se dɔ la ala ye nin dɔ ye siga t'a la an ye sun bɔ sun ka gɛlɛn ma n bɛ dɔrɔ bɛ se ka sun an karamɔgɔ sarakati bɔ walima tago balimaw kɛ sintigiw fana alabato ye kosɛbɛ
donc on be ba mo dawde ma psaka do mun do fe mun ga no ma ibi do da fe ka ala yin na mo so mun ta hijila ni baraji soro e fam be malla obi me jamana wala e fana ka saka do soro baraji la naam ala ka be so amin ibara atli tan folin fana konnala arafa dum ba kono seliba dum fana ba kono nunu fana be dum bawde halni dona na tawla anda bina se baro kere ma konnala mata bari se ka kuntikeri kanye arafa dum fana ni seliba do yala ni so dia dum donde do wala ala bato donde do alhamdulillah rabbil alamin ifara da se femba mani mbed mo no kle tan folo ko sabe e dum fo ni arafa sa dum timo sa arafa do Allah donc ay mo bossa abe sabati ga fo an go kitan folo akaksa daga arafa ba kon sigatala arafa na fo wa fo an fa da maka youtube na dumna akarga bin arafa dudi ka daga be kulu sabalama donc dum bay ira fa da ma akuni kuma bola ne ko na asafla ko na so ko sebo au chamake sigatala do sa ke maswan ko abiga la fa diri ko nga ko alama ajabi ala jabe dum na o kala ka bin arafa dundi kulu sanfe mam ay tawassul ni ala ka jomba Allahu akbar parce que tawassul kuma dora e ka san chama ala wuri ati jabi ngan yim ma do fala doro ala son se ko ni kele ki dama kasi ala la ni mado ake karsa kama kama bi musia mu ya dama di wala tawassuli e ka ce se ko yi fi Allahu akbar ro an fa dama ay be ne ma do ngai be ke asafula ga dunna anani miri pamna ako ne kando al ne konna ni kungoro ga ne piula je na so asime piula la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allahu akbar ngwala la mo ko do mi mo rasulullah wadme wala ko ma ni ce entende ko de dare Allahu akbar ako kuma bin do ga ala no ce ndo ramay ala so ya fama o jinna ko do ko ngala do do ma afra fero di ngoro mi batika do jari wal ba ko allahumma inni as'aluka bi yake muhammadin wa al muhammadin lama tubta alayhi fataba la alayhi Allahu akbar ko ala mi deli ni ga ne mabban la ramay ala ko la ramay anaka so dumo da kama ala ga tu ni nablo ro ala ko fataba allah alayhi ko ala ko zona bi Allahu akbar ngi tawassuli ko ka bin ala faduli ala kira kama wala dumba do ala dum fana bunya fana do chama bala da tamu na fiyo ni ngalum ge elma baro da madu ay sil fana do ala fado sil dum fana ko ni so dia do no yumo idi ya maka fa fa dum no kan so jago sebe o dondo Allahu akbar donc bato farali bato ko fe ibsa kan so jas chugo beke fem ka di muti do ala ko da ko bata donc kadaka afna sel dum de ala bul subhanahu wa ta'ala na'am ala ya bunya karama ka kusa ya san dumbe jeli rato anana ala kira ka kuma kono sallallahu alaihi wa sallam malaka jabir ako annabi sallallahu alaihi wa sallam na'am قال أفضل أيام يوم عرفة نعم أقول دو نفس من دي عرفة دولو الله أكبر أنا أقول شو ده كودون دون فانغو جيم دون أني شو تك نو شو كني ولا تك شو دي شو مثلا لا تك شو نا أقول نا بقول كلو سان كلو نفس من دي نقول سابي مو كوك سابي على رسول سبحانه وتعالى مو عارف دفنا بريه بنابي دومي جميع فدوني دومي يلا بقوله فيفنا بيجابدو أربعة دو ولا تو ولا كده مودي بيجينا بيجينا أدو أبغى مقول دلي أربعة دو أكو وده أبغى نا ما تعدى جل دم بي نياتي دلي أتيجي الله أكو يبصم في مرة ولا بيالكو الله يبصم في مرة دم ولا بيالكو ako biduyi Allah subhanahu wa ta'ala har din mabban fo aka hinabsa go so bi ko kuma ja Allahu akbar ako kuma wuli an ta alaka so ga ta ala wuli to wayra fo dumba do dugo jabi dundo rato kuma chama ami ala wuli kina wasira do kada ka ala an so ala kuma kana ko dugo jabi do ko an an ce se do rato fo kuma do hani ni ya go shumsa jibala ala wuli la karmo ya kanu ko ita shutu ga ala wuli kala wili ya ko wili na faka bodo ko wala ko ni shubi bal ki dese tira ala wuli sa dana
i kan ka kɛ cogo min na ko hali ka su yɛrɛ to yen ka i ɲɛsin ala batoli ma ala weleli ma subhanahu wa ta'ala arafa do sun kanunen don kanunen don nka ala wele fana kanunen don ala wele fanga ka bon n'a ye n'i y'a dɔn ni sunna i tɛ se ka dugawu kɛ i tɛ se ka ala wele kɛ i ka sun to yen k'i ɲɛsin ala yɛrɛ Useni ka dugu arafa dugu jan da don kosɛbɛ siga t'a la donc bɛ ka fɔ o bɛ ka jira k'a fɔ ko arafa yɛrɛ du ye ala wele du kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ala subhanahu wa ta'ala y'a kale ko a bɛ bɛɛ ka dugawu jaabi a la fana kɛ haramu ye dɛ a tɛ haramu kɔni tɛ ni ala ye hɛrɛ hɛrɛ a don na ala b'i jaabi siga foyi t'a la ala ka an bɛ sababa o la k'a fɔ ko arafa du fana dun ye ala bɛ waso mɛlɛkɛw la a don n'a bɛ fɔ mɛlɛkɛw la parce que an fa ma da kuma mɛlɛkɛw ye mun fɔ ko i bɛna maa da dugukolo sanfɛ a bɛna tiɲɛni kɛ yasugu duma tuma bɛ n'ala tɛrɛ ye a ka jɔnw ye u ka ca u bɛ ka ala bato a bɛ mɛlɛkɛw u jira mɛlɛkɛw la donc ala waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye arafa don ni i ji jama ye ni i alikaw minnu jama ye ni arafa jama ye an karamɔgɔ i b'a yɔrɔ min na kɔfɛ a ka dɔgɔ dɛ man ca donc o bɛɛ taara mun kama ko ala ala ko mɛlɛkɛw ɲɛna ala ko ne nin da k'a bɛna ala ne kota a tɛna fo ka joli bɔn ko wa ninnu filɛ ka n'ala bato dɛ donc ala waso mɛlɛkɛw la don min na o ye arafa don de ye o bɛ dɔ fara arafa bonya kan kosɛbɛ an karamɔgɔ an y'a fɔ arafa ye seli don o la a bɛ kanu fana i k'a don su n y'o f'i ye sisan n'an bɛ dɛsɛ ala wele la kɔni ka d'a kan arafa don su ko kira ko bɛ bɛn san 2 juguya fa san 2 juguya fa a dɔ la mun tɛmɛna hali mun minɛ fana ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ o juguya fa di i ma maa mana se k'a don su bi an b'a de subhanahu ala ka a don su ala ka nɔgɔya ma ala ka waati ala wele fana ala ka nɔgɔya ma n'ala sɔnna ala wele a kɔrɔ ala ka jaabi ala kana sɔgɔsɔgɔ alayhi salam sallallahu alaihi wasallam chef Nuhu walanda faamuna an ye nafa sɔrɔ ala kosɛbɛ an y'a faamu k'a fɔ ko seliba kalo min ni an bɛna don a kɔnɔ tile damani kɔnɔna la kalo ba de don ka da a jɔyɔrɔ kan ala yɛrɛ y'a bonya fɔ kuranɛ kɔnɔ a tile 10 fɔlɔ o fana ye fusamantiya waatiw ye ka da ko caman koba dɔw kɛra a kɔnɔ wa bato ko caman ɲinini an fɛ o kɔnɔna la an bɛ ala taala deli ala ka waatiw jira an na k'a nɔgɔya an y'an ka se ka ala bato k'a kɔnɔ wa n'an ye min k'a kɔnɔ fana ala k'a minɛ. an karamɔgɔ ka mun fara kuma kan awɔ ala bato ka ala taala ye nka ala ka jɔn dɛmɛni awɔ o ka bɔ ka tɛmɛ nafila kan Allahu akbar maa kelen ɲigi cɛli awɔ maa kelen dɛmɛni maa kelen jigi tuguli an karamɔgɔ o baraji o ka bon dɛ Allahu akbar n'an b'a dɔn kuma caman an b'an ɲɛsin o ma kosɛbɛ dɛsɛbaatɔ se tɛ min ye k'o dɛmɛ a donw na o baraji ka bon kojugu inshallah ala k'an bɛ sababa an bɛ ala taala deli ala k'a kɛ cogo ɲuman na i n'a fɔ an da sera ma kuma kɔnɔna la nin waati ninnu na an b'a dɔn jamana lahalayaw ka gɛlɛn kosɛbɛ ni ala ye se dɔ kɛ mɔgɔ min ye a mana gɛlɛya cogo di a tɛ gɛlɛya bɛɛ bolo yatimɛdenw bɛ yen minnu faw taara faw sara kɛlɛkɛyɔrɔ la surtout an ka sɔrɔsidenw an ka sɔrɔsiw musow wala maa wɛrɛw yɛrɛ minnu cɛw fatura cɛw de tun ye du jigiw ye dutigiw ye k'u denw to yen nɔ se tɛ u ye ka olu dɔw ɲɛji cɛ o don ni selimafini ye ni laya dili ye n'u ka seli musakaw dili ye o fana ye fɛn min ka ɲi kosɛbɛ an bɛ ala taala deli ala k'a kɛ cogo nɔgɔya n ye waati ni a cogoya kama kuma kuncɛ kuma fɔ an ye ka dugawu kɛ an ye an bɛ baro in kuncɛ o kan inshallah alhamdulillah ustazu kan a y'an wele a diyara kosɛbɛ an bɛ aw fo n'o ye Serifula baarakɛlaw ye diyara n ye a kɛra sababu ye ka mɔgɔw kunnafoni bi kɔni foniko n tɛ fɛ ka bɔ dibi la n'o Serifula a ye mɔgɔw bɔ dibi la alhamdulillah diɲɛ dama tɛmɛ hali diɲɛ kunnafoniw i bɛ mɔgɔw bɔ dibi la alhamdulillah donc an bɛ foli k'a ye kosɛbɛ k'ala deli sini kɛnɛ la ka d'an n'aw ma ala ni Serif kɛ sababu o kɔfɛ an tɛ ɲinɛ an ka sababu ma kɔ n'o ye Asirul Qaid a Serif Usman Madani Haidara kosɛbɛ an b'a fɔ ale ka nin sababu de ala de sini kɛnɛ la ka d'an ma amin ya rabbal alamin rabbi ala ka an n'a mɔgɔw dilan amin ka a ka denbaya bɛɛ fo yen kɛnɛ kan k'o barika da ka an karamɔgɔ fo n'an ka kayido n'o ye Ahamadu Tijani Haidara ala ka n'a simaya n'a baden bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ala ka an ka duw jɔ jamana yɛrɛ ka gosi jamana ala ka lafiya jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an bɛɛ b'a kalama ala deli nin duman ninnu kama ala ka jamana in ala ka bɔ degun kɔnɔ jamana in ala ka bɔ fitinɛ kɔnɔ fitinɛ ala ka don an n'a cɛ rabbi lafiya ka na n'a ye basi ka na n'a ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala masala Muhamadu ali Muhammad assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Sheikh Nuhu Samake an bɛ i fo k'i waleɲuman ni walanda nafama in di an ma an b'a dɔn ani an filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen nafa sɔrɔ a la an bɛ i fo k'i waleɲuman ka dugawu kɛ i ye ka dugawu ɲini i fɛ k'an profiter nin kɔnɔna la k'a fɔ an karamɔgɔ Sigida Sherif Usman Madani Haidara ale min talata tɛmɛlen ale ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ baaraw kɛra n'o y'a ka anniversaire ye a ka san 71 an bɛ Alahu Taala deli sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o kalifa ani ala san 71 caman bɛ Alahu Taala bolo an bɛ Alahu Taala deli Ala k'o kalifa ni cɛkɔrɔba in na a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen diɲɛ fantan ani naani an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu kɛ fana jamana in gɛlɛya min b'a kɔnɔ nin waati in na Ala ka gɛlɛya in Ala k'a ban Ala ka jamana basigi Ala ka degun bɔ ta ka bɔ jamana kɔnɔna la Ala ka basigi nati jamana kɔnɔna la cɛ bɛɛ ni kan bɛn Ala k'o nati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu fana tɛ se aw tɛ ɲina waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan jɛmukan in lajɛli la n'o ye diinɛ baro ye an bɛ Alahu Taala deli Ala ka sigida nataw jira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu